Balima alna kuma très urgent. Balima mena révélation bado de kebi. Magoronye kalaban tia do ke meno secret fo. Ayesi mogo be ka vidéo na me. Malien be, africain be. Ale munta ayesi fa vidéo na me, c'est très important. Mega kuma fait bi mercredi 10 décembre 2025. Kureta kele Patrice Patrice Talon là. Emmanuel Macron a eu téléphone de taille kuma ina mede. Francis président de téléphone ta. Ka Nigeria président de follow wili. Ko bon. Ko Nigeria président ka wuli rapidement ko ka Patrice Talon deme. Mali ay kuma ina mede. Ko Francis service secret ye donné do bubulu. Ko coup d'état baden de benake. Ko coup d'état do benake bine. Ko ni Benin président gena ka boy. Ko irisi ni AEC de be ka coup d'état préparé. Wala sa ka AEC ka CEDEAO ko bampeu ka sorasu blanc fanga la fambe. O kuma de Bola Tinubu traumatisé. Macron ko Bola Tinubu ma. Kiga yere ka sorasu be kula ben kubi fana gent le fla na kateme. Ko boy be dil le ken aw nyesan. Iba on demande ambe Patrice Talon installé parce que nanya ke mogo ba foko en français flan jeli maka goy ko wulumusoni bobi. Donc aw de be na wulisa abe barake en français ban dugo aw kofe. Abe foko Nigeria de be kani barake. Mais Francis bara fe kera ka coup d'état in tien Francis da beke Nigeria te. Nigeria ken ta kuyala a to Nigeria ta couverture drondi. Mais en réalité c'est la France. Donc ouya Bola Tinubu wole ko Bola Tinubu ko ni iski ko ni Patrice Talon tala ko ube fe ka coup d'état ke e fana ko ko fe ko be coup d'état ke Alassane Ouattara la jamana munu to ko fana ko yuka turupu bla katare o jamana de to ko fana ko coup d'état be na ta ko o jamana la Emmanuel Macron ya disi de ke kadi Sénégal ma songa douala to be ma so parce que Sénégal uba don fana psychologiquement to uba do kanga mo munu bloku mais mune nana no beye muna to Francini Nigeria carrière ka bombardement ni fon ke Benin mbelo fana secret fo onyina mogo chama be ka boko coup d'état kuma ke coup d'état kera de coup d'état gera Patrice Talon bolla ka ta Francika ambassade de kono mogo chama ko non c'est un coup d'état mal préparé, c'est un coup d'état très bien préparé mais erreur do keranga tiefo erreur de communication sorasi munu yo coup d'état ko yo erreur de communication de ke menanda do ro fana en tant que géopolitologue donc c'est ça ou yo coup d'état kedi coup d'état kera sorasi yare yo coup d'état ke chogo mogo betise mogo fa ke be coup d'état ke ko ka jamana sorasi be fara ngon ga itise ka coup d'état te jien kono ko sorasi be jera ka ke amadeli ka ke do be do ala dia anyale ne do be do ala de be bete ni ko kiba cha doro abe futike kodi coup d'état mi kera ibe kala abolo ko ni mogo duru da préparer ya ngo maliki jawo de coup d'état préparé mais mettre la ka do histoire là donc c'est ça ouye coup d'état préparé ouye sorasu ye Tarakubeta Patrice Talon minadi. Francis a sauvé. Parce que Francis infiltré la moronna. Francis a sauvé. Francis kume fait ko kelega ali Ibeka fanana. Mais Ibeka de bana. Mais n'allez de où? Eh malé on ko kacha dugu ngono de. C'est ça. Patrice Talon boula kata Francis ambassade là. Oh, comme Patrice Talon boula kata ambassade là. Utara télévision sera utara communiquer kala. O utara communiquer kala. Ou ya ira. Ka foko Patrice Talon ga fanga bana. En réalité mogo ni fanga mine yere fanga kunkeru ta yere di. Angana nyoko nekede. Mais mogo ga erreur ou yere juguman ba mi ke. Ali capitaine Ibe Kelenga dami ba gen. Ou ye communiquer folo ke. Ou ye erreur ke. Ne bora ka video ke. Mogo chama video ke ku ka sigi ku ka communiquer were ke ko jama ka bo. Ko Burkina be ka bo. Ni Benin ou kumbe Patrice Talon gen chou kelemina sogomada fe jona kelemina ou kunga fo de ko peuple beka bo ko Benin ka beka bo ka dununi balata ka communication kushi fambe jama kumana bo ka tegere fo sorasu kun Francis kun keta bombardement ke mais au lieu coup d'état ko beka tosu ana o mo ko ka tosu bon après mo do bora mo do ma bo ama fo ni soraso kunga fo de départ abe communiquer folo mi ke ko peuple ka boka faruka Assimi Goïta nous de ke nous kumoke bon Macron yi sigi de sisa ko bede jachimine ka ye jama mabo oh jama mabo bon che angata sorasi ngenga boy jama tout ko bon o tout fait ou sera sorasi na o de kera erreur ye quoi
C'est ça qui les a coûté très cher. Bon, Bola Tinubu kun chocholen bate. Mais le fait qu'à fora tchoroba nyana, sinoka bora Bola Tinubu nyana de, makorongo awa koni ski sinoka la doro, ko sorasu beti fana gen. Ko irisi uni AEC de beka coup d'état au préparé sans Afrique. Kangalon fara ibara to bu forale lobi baga baga kangalon tike tike. France ko renseignement bolu bolu ko coup d'état bena ke Nigeria président konama koni benenta nyana doro ku betaka turkelenke kawa ka bebeta fara AEC ka. Et Bola fara doro Bola Tinubu ye dafalenta Bola Tinubu ma alama u ka sena ka fengono donc Bola Tinubu wuli chogo de fletan kataka aka troupe mobiliser Nigeria troupe engagé ka soro coup d'état duguje yɛrɛ Nigeria donna dans la danse u y'u sigi fɔlɔ kala jɛdi c'est pour cela an ye appel à la mobilisation kɛ Benenkan caman ma bɔ mais sɛgɛrɛni dɔ fana bɛ minnu fɔ an ɲɛna bi coup d'état in na et révélation bɛ yen dɛ yaro Macron tubabu ye jateminɛ kɛ ni Benenkan sɔrɔsiw ye coup d'état kɛ su min na u kun k'a fɔ ko Benin sɔrɔsiw ye coup d'état mun kɛ sɔrɔsiw kun k'a fɔ ko bɔn ko Benin ka den bɛɛ ka bɔ ko ka discours patriotique kɛ ko nin y'u ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya di bon olu ye discours namu général Tiani Bazoum gɛ don min na o bɔra u ye Faransi gosi depuis ye Faransi gosi dɔrɔn an bɛɛ tuguru kɔ bon ninnu ma fɛn fɔ Faransi ma coup d'état don olu ye communiqué fɔlɔ min kɛ u ma fɛn fɔ Faransi ma olu ko ko partenaires bɛ to yan bon an yɛrɛ tora zigizagi la mɔgɔw tora confusion na ils ont mal communiqué sinon le coup d'état était consommé ça c'est une vérité ni mɔgɔ ko coup d'état ma kɛ coup d'état kɛra dɛ mais u ma se communication de la Assimi Goïta ni IBK mina domina yanu kata IBK mina u ko ko M5 de ka bɔ anw de faralu kan a ye taa video lajɛ sɔrɔsiw bɛ taa IBK mina domina M5 jama de kutuguru kɔ ka taa baara bɛ kɛ bon sɔrɔsi fɛ jɛ sɔrɔsi ye janfanti de quoi sɔrɔsi bɛɛ tɛ dɛ sɔrɔsi janfanti de ka ca quoi e bɛ i yɛrɛ faga sɔrɔsi a b'a cuni à la dernière minute o ye sɔrɔsi ka janfa ka teli ka tɛmɛ politicien ta kan aw tɛ sɔrɔsi ta dɔn sɔrɔsi minnu bɛ coup d'état kan n ko président ka homme de confiance de don ni cɛ min tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ fɛn na Patrice Talon la n ko Patrice Talon ka homme de confiance de kun don an m'u fila ye yan a bɛ garde-fou bɛ gosi ça a toujours été comme ça mais mɔgɔ man ka bɛɛ fana janfa quoi i bɛ se ka président janfa pour les raisons d'état an b'o faamuya mais mɔgɔ minnu y'i dɛmɛ ka coup d'état don n'i y'olu janfa o kɔrɔ i yɛrɛ kaburu de si o de kosɔn Assimi Goïta a y'a yɛrɛ détruit ka ban c'est fini pour lui a mana fɛn fɛn dilan a tɛ ɲɛ a bolo n'a ɲɛna k'u ka bɔ n na a b'a tugu baribari de parce que a ye janfa kɛ o Assimi ninnu bɛ coup d'état kɛ don min na n'an kun ma bɔ contre coup wɛrɛ de kun bɛ coup d'état saba de kun bɛ préparation na mɔgɔ wɛrɛ ma fɔ an ɲɛna dɛ sɔrɔsiw yɛrɛ d'a fɔ an ɲɛna ne de bɔra ka communication k'a don ne bɛ n tɛgɛ kɔrɔta n'o ye ne de bɔra ka communication kɛ n ko jama ka bɔ ka tugu sɔrɔsiw kɔ bɛɛ siranna ne de ka communication kɔfɛ mɔgɔw bɔra hali sini ne bɛ n yɛrɛ bolo kɔrɔta n'o ye o bɛ don ne ka fɛn na ne ka CV la ko Segu Tunkara de kɛra Mali videoman fɔlɔ ye mun bɔra ka fɔ he jama a ye bɔ ka tugu nin kɔ ni jama kun ma bɔ ka tugu Assimi ninnu kun tɛ kara ka taa IBK minɛ n k'u ko M5 de ka tugu kɔ anw de dunu ni baara ta ka tugu kɔ a ye taa video bɛ yen dɛ a ye taa video IBK bɛ minɛ don na jama de kun bɛ sɔrɔsiw kɔ sɔrɔsiw ma kariya mais o y'o jama fana janfa o de t'u ta tiɲɛna donc sisan Benin sɔrɔsi ninnu ka erreur kɛra nin de Faransi y'a ye sisan jama tɛ ka bɔ sinon ni jama kun bɔra wallahi bombardement kun tɛ kɛ Benenka bɛɛ kun ka bɔ bon munna fana jama fana ma bɔ non seulement communication kɛcogo ma ɲa mais ne ni Beninois cɛ dɔ kumana ko ne ma ko Segu Tunkara k'i bɛ video minnu kɛ k'i bɛ version français minnu kɛ ko toute l'Afrique t'écoute minnu ye coup d'état kɛ aw fɛ yen Mali la k'u ye mɔgɔ kun sosolen don dɛ coup d'état ko na dɛ ko mais ka minnu yɛrɛ ye coup d'état kɛ aw fɛ yen n'aw y'u sankɔrɔta k'a bɛ cogo jumɛn u m'aw janfa ko bon k'olu tɛ da sɔrɔsiw la k'olu bɛ Ala ni Patrice Talon ye ne ni Beninois don a tɛ Patrice Talon fɛ dɛ k'ale tɛ sɔrɔsiw fana fɛ ko parce que ko sɔrɔsiw tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ko bandi vagabond de don bon voilà c'est ça bon mɔgɔ kelen bɛ se ka mɔgɔ miliyɔn kelen image tiɲɛ voilà ce qui se passe n'u kun ye communication ɲɛnama kɛ wallahi bilahi Faransi kun bɛ sa et Niger filɛ nin u ye Bazoum minɛ dɔrɔn u ye jama labɔ de Niger kaw bɔra kabi yɔrɔ bɛɛ ni Niger jama kun ma bɔ ani AEC ye communication minɛ ani lajɛnɛ ni fɛn ninnu wallahi u kun bɛ taga Niger attaquer u kun Macron ye ko bɛɛ kɛ américain ko non ko n'a kɛra ko population bɛ sa ni Benin population kun bɔra ka si marche la ka tile marche la ka taga Faransi ambassade da la e ma ya kɛra don kuma dɔ bɛ an tɛ se k'a fɔ quoi ba man pa yɔrɔ kunna quoi
Sinon, wallahi, Benino qu'on a attaqué France, ambassade d'Adila, qui a marché pacifiquement, mais pas de violence. Voilà. Wallahi, nous qui a France qui réglé. Mais, France, c'est que attaqué Djama Dougou bombardé tout le Olu, à quand ça? Bon, on n'a pas au recours. C'est-à-dire, mon ado donc eh, tchè, Burkinabé, Allah ka baraka do Burkinabé là, vive les Burkinabé. Eh, Burkinabé, mon abo. D'abord, il faut dominer code d'Amiba de Flendi, y en fait. Burkinabé, mon abo, yara. Beninois nous bon, Beninois nous chaman fana tigera sur la soula de. Parce que unyaba la mali sur la soula bega munke. Unyaba la simi goitan be sunguru tekawla. Nene Beninois chaman kuma nawo. Ugo kono ko tiere la ko ayesi kun karo li ko me ko le ayesi ko tableau chuko muna ko luma sosolente. Nene Beninois chaman bali kuma na. Ugo ko non. Ko tiere. Sinon Patrice Talon jogo mayun. Il est très mauvais. Donc conversation mi temena ayirala di ko nu ma wuli ko coup d'état de bena kula. Galon makoronya galon tekala noro ayesi la. Quoi est-ce de faire coup d'état ou qué? Emae, c'est là où bora, ko état d'urgence. Ama boko état d'urgence mene. Donc parce que c'est là où fait que France de. Et puis c'est là où la force d'attente. Oye France de la force d'attente de la CEDEAO là, c'est la force française. C'est force d'attente faut tout boulot. France de Toro. C'est là où la force d'attente de Toro ko France. Shogal Maïga ya fode. Docteur Shogal ko kala Maïga ya kuma ni fa mena. Peut-être do akili ba do akili tala Shogal Maïga ko koli taru ka bureau ko na nous fait là ko colonel ni fait ka be français di a be flango oro flan la. Imaginez cette CEDEAO, les gens ne payent même pas leurs cotisations. Vous imaginez cette CEDEAO, les gens ne payent même pas leurs cotisations. C'est l'Union européenne qui paye leurs cotisations. Et c'est eux qui complètent leur budget. Voilà. Vous imaginez dans le siège de la CEDEAO, il y a des militaires, des colonels et des officiers supérieurs européens qui ont les bureaux dans les bureaux de la CEDEAO pour manipuler. Vous avez vu le dernier sommet? C'est une ministre de notre pays qui vient. Vous avez vu la photo, elle donne des instructions, le doigt en l'air au président de la commission. Comme un élève, on lui fait comme ça la tête baissée. Président de la commission de la CEDEAO, un ministre, un sous-ministre de notre pays. Voilà. Et c'est ce monsieur qui vient nous menacer. Mais ils ne connaissent pas les Maliens. Et c'est pourquoi j'ai dit à tout le monde, laissez-nous en paix. C'est tout. Moi, frère. Moi, frère. C'est là où ils ont fait leur mieux. Ils fait Tchokoroba Abeira. Ils vont faire quel Sorati dobe dangabou kokoui. Bon, voilà la réalité. Donc, Makoroni profite de là. Makoroni profite. Manque d'expérience, Mkarani Sorasoula. Kata Fenke. Voilà. Le Mali a bien fait son coup d'état. Le Burkina a bien fait. Mais bon, moi, je vais des questions posées nous il faut que j'y réponds à cette question-là. Moi, je vais beaucoup de pourquoi que Patrice Talon Kele, qu'on a sur sous maï avec Assimi Kele, Djouko Minade, ou Djouko Kele de Patrice Talon là. Patrice Talon est Jamana fin beka RD. Allez, businessman di. Patrice Talon est entrepreneur di. Aye fangata. Waro kumba kuyani fanga kanade. Ma kele ka fangata aye fanga marché beka RD tola. Hali samara Joshi marché a beda RD. Ana somogoma. Ana triou. Ana aka entourage. Aya beklanige. Aye benenta. Na te ninga benere titri foncier ke benela ka beneka RD tola. Neto président modèle fait tiens là. Asimi fana ko kele ndike. Neta te kone be sorasi kele la. Parce que do be ka yede. Ko sorasi may neto la de. Parce que kele fla de be ka kebi. Côté dobe olu ko non ko sorasi re de may quoi. Côté do fana ko la yi ko politicien de may ko sorasi de kay. Boneto côté flash la. Nebe côté mina. Président nyuma akera sorasi yewo. Akera gombele yewo. Akera che surumi che janyo che fin che blenwo. Anna kera che jugu che nyuma ye na bise ka jamana jone ba fait. Qu'il soit militaire ou civil. Moi, je ne suis pas dans cette bêtise-là. Oh, militaire ou... Non, moi, je ne suis pas là. Bon, tu n'es pas là. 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 C'est la pire vérité que je vous dis. Notre position est très simple. Notre français fait. Ben, vous donnez là. Il faut que Dieu vous donne français fait. Notre français fait. Notre fanga marajougou français. C'est que ce soit clair. Hal ni président ni be Francis fana banen ni anga jamana da folo chouene bi kele. Ne ta odron il faut que malien ko oroni famede. Hal ni président ni e be makoron fana ni ga baneni mais e be keto anga jamana waru chouen. Billahi ne bi kele. Parce que asimi ko politique de ke mo law.
a bɛ bɔ ka faransi dɔgɔya n'i bɔra ka jigin a kan dɔrɔn b'a fɔ ko non k'i bɛ faransi ka baara la parce que kunfinden dɔw ma kɛlɛ in faamuya politique de don ninnu ye sɔrɔdasi minnu filɛ an kunna tantɔ c'est des politiciens ninnu ka jugu ni politiciens ye donc ne ta tɛ politique kɛlɛ ye parce que u bɛ ka kan fila de bɛ yen kan fila de bɛ kɛlɛ la n bɛna bureau spécial ka kan donc maliyɛn fɛn fɛn bɛ faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la aw bɛ Sendwave application télécharger ka téléphone kɔnɔ la n'aw bɛ Portugal ni Belgique ni Allemagne ninnu bɛɛ la Sendwave application photo filɛ nin n'a y'a télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don urgent n'a urgent don dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ aw b'a ka banque information bɛɛ dun n'a ka banque information bɛɛ dun aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun aw b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garanti kan n'a wari cun a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari cigo fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cigo filanan sabanan bada 1,99 c'est 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a kan bɛn ciao